Biye tene octobre kalo kleta ani sawa samba fla ani muga ani duru ambalma shirif la jabarani flebo mali kono ani mali koka wakati kilene la osigili no ko jabaran so mandi ko ka seka nyama dalike anga bamananga kuna funi soro luna amba fonga ko bismilani o kene o de daelentoyi Kebila Ansar sous section Mao olu tara bonyeke Mali Islamo ka tomba au Conseil islamique du Mali Maniema Mali Al-Islamé dine nyema ka jekuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maniema Al-Islamé admeto Ansaru nyojoro la enfana karamgo asi di Sheriff Ousmane Madani Haidara uka bonyi kunti fly akunle tunye ka sega na duo nyinunke ani blastral kan ka bo karamgo Haidara yoro la ka ola donia ka foku bare nyere akerufe ka beni sibilite menende octobre kalu klita an kilin samba flani muganduru Sheriff la jakanso to la Samaira Sanuwabi wala leke kuna funi ntola. Nunu Islamé demeton anusaro de ye kabo Kebila sous section kono ka sangani niye boyanya de keto do ofe ka nyeshi Mali Islamé tonga franyo tomba au Conseil islamique du Mali Maniema Mali Islamé dine nyema uka jekuluba groupement de leaders spirituels musulmans du Mali Maniema Islamé demeton anusaro ne ramfana karamo ase de Sheriff Ousmane Madani Haidara mo kana uka kanu kura ya ka nyeshi banimo ni do ukele ye aye ningalaba ka nyine afe aka do ke oluye ode etama kunye Ana ngaramoga jananwe salanga sinaye anambara nje anambara nyo wala amasra ko dangoro nini sra kelebende o lan ba ko don nis dasan be barula wallahi ay kenen kan ni basra kan siya on ale la na nyepe ko chenyo talo odi mo ka musoyi donc courage ni mala ama o betro rodia on la ko don la vraiment ajana ya benama ama ko ka baraka ka kunyando kasangani uka dantigolu wiye nusonja ani farifuno de beye ula baw oni bani ye nyuanye wa nimisi wasaba de surala ulufe kasangani sigi bara wiye ramgo ate ando jama changa adatala sino chefo mi tamuna asina kana mauludu keya naya mamutu kwa kola siga so malama Idrissa Dumiado oba koroni doka tauna kana birokodo so asigira nunga so kalamo dala ni ereka so ni ere kono na ambe kumbe ay ko yaba yabuchi kaka tafu kuka kalamo ko nyini ko la kale ay dina teke ni gani akranya na amora ka ta faradi donc en cas où c'est la crabome so ka bi mobile ko pila ala ka hinanga président dubiala o dona mobile ko antala kata ka segi ko chokiri kama ko on ti esa so pila donc anye amu fe wanga do bi shuniki kama mo bi mina ala ko ki imo ko bi mina ala ko ki ulabana kake wati kerengenenye ka wali nyuma dokorofo chamata ka nyeshi Mali Islame ya nyema ba amfana ngaramo asede Sheriff Ousmane Madani Haidara mo umimbe chesir ni ulika jola dugo jego mwanita jango beani basiki kasigana jenkuru karako nana umbuka ma ko ka barkada munde man sile planet tawana tara ka ti karabo ma to ka pikini sera ka so mu ka du feni don sani siti ka bu kono ko ni le bi ka flo to ba de so kita ya karabo la se mala karabo fa be ala bula ba karabo ala kam wana ala ko kakani maka le sabato ani gitwa don sani ba panu se de la ramuna ala ka don se de maka don de manga de ma Dama ka hagatu dise kumala bekaya kama karama ko gatle kule am ni hera ni no o karama ka here la ke ale ni an fajira fo kana san fantan alim tigena madu ni yonche o anano barkada de la kana barkada karama waidrai ka buya masigingai ka duwa ni nafe akla ka duwa kai amo sra de machine bo delegation minana abise mo kemeni mo ani woroma nu willa konfa kelena ne do blaranye fekana ani anga mo bode munum bi anolu ye ankunga abbe tay jo mo keme ani mo biduru an don awo ni anga nainli tapo folloy kana buya ma seginga karamo kana fuli blala ne o folode ja sorola la kujugu
wallahi a nisɔndiya tɛ se ka fɔ ka s'a dan na. A kɛtɔ ka kɔrɔfɔta Mali silamɛtɔn ka fara ɲɔgɔn tɔnba o conseil islamique du Mali ma ɲɛmaaba an fana karamɔgɔ a Seydu Sherif Usman Madani Haidara ye a yira k'a fɔ sɛbɛ kɔrɔ nisɔndiyala ka sanga ni bonyanya baara in ye min kɛra silamɛya dɛmɛtɔn ani saru tɔndenw fɛ ka bɔ Kebila sous section kɔnɔna na ni ka sɔrɔ ka ladilikan sanumaw caman ta ka di o ma an ma ladɔnniya k'a fɔ sigi in baaraw kɛra nisɔndiya farifoni ani hakili falenfɔlɔw caman de kɔnɔna na o ka sɔrɔ ka kuncɛ ni bani ka duwawu ye ka ɲɛsin nabaw ma. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ ka sanga ni ɲɔgɔn dɛmɛ ani den kɛrɛfɛ kɛlɛli kalo ni o ye mois de la solidarité ale ɲɛnɛmayali an ka jamana kɔnɔ Kati ɲɛta sabatili tɔn muso ni o ye Union des femmes leaders pour le développement du cercle de Kati ye olu ni cakɛyɔrɔ Nouveau Soleil mɔgɔw ka bolo di ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na ka tɛmɛ ni u ka tezara ye u ye kalantaminɛw ta k'o kɛ dɛmɛ ye k'o di kalanden dɔw ma Kati farada o kɔnɔna na baara in kɛra u fɛ ka bɛn sibiri don tɛmɛnen ma octobre kalo tile 11 san 2025 ka sanga ni maba chama olu yeli a kɛnɛ kan Sherifla Jakanso tɔgɔ la Kurutumu Jabate ani Samba Traoré olu de tun bɛ u y'an sama minnu na an ka jɛkulu seereya ɲɔgɔn fɛ. Kɛra ye cakɛda min bɛ n'an ko a ma Société Nouveau Soleil nin kɛlen n'o bolo laada ye ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin maaw ma ala ma se caman nɔgɔya minnu ye o de kadira kɔnɔna na ka kɛɲɛ n'u ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna ye u ni muso jɛrɛjɛkulu min bɛ Kati n'an ko o ma l'Union des femmes leaders pour le développement du cercle de Kati u ye nin lajɛrɛba in boloda farada kalanso in kɔnɔna na ni ka na saki caman di kalandenw ma ala ma se bɛrɛ nɔgɔya minnu somɔgɔw ye. Bon Kati fɛnɛ tɛ yɔrɔ fɔlɔ sala anw bɛ Kati yan bon yɔrɔ caman bɛ yen a dɔn bɛ taa di yɔrɔ min na n y'a nani 33 000 sacs de k'a tila Mali bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ pratiquement parce que Kayi b'a la Segu b'a la Kita b'a la Bamakɔ kapu caman fɛnɛ b'a la ani donc dabɔkun ye mun ye se tɛ minnu somɔgɔw ye ani minnu déplacera ani surasi den minnu n'u fa tora kɛlɛ la pour que a bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na bɛɛ b'a dɔn sisan Mali ka gɛlɛn bon ni nin duuru ma vraiment ale tɛ se k'i jɔ n'a fɛn bɛɛ mais nin fana bɛ dɔɔnin bɔ u ka degun na bon ne kɔni b'a ɲini mansaw fɛ ani denmisɛnninw yɛrɛ fɛ u ka fɛn minnu duuru ma u k'u minɛ ka ɲɛ. Vraiment a kɛra nisɔndiyaba ye parce que n'i ko ko surtout an bɛ mois min na bi mois de la solidarité ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani hinɛ kalo an bɛ o kalo de la ka na nin dɛmɛba in di k'a ɲɛsin Kati ma surtout farada vraiment o ye nisɔndiya koba ye femme leader bolo parce que nin y'anw yɛrɛ ka baara ye san o san nin y'a édition 5 ye san 5 ye an bɛ nin école minɛ in di denmisɛnninw ma kalo tɛmɛnen dɔrɔn le 26 septembre an bɔra ka nin ɲɔgɔn kɛ sisan mais o kɛra dugu kɔnɔ maison de jeune na mais ɲinan ta an bɛ na n'o ye nin zen na ta an ka bɛ na n'o ye farada la parce que déplacés caman de bi yan dɔw bɛ yen foyi t'u bolo i b'a jateminɛ dɔw bɛ yen u cɛ bɛ ban u b'a sɔrɔ pension b'u ye mais ninnu filɛ pension t'u ye baarakɛlaw tɛ foyi tɛ u cɛw banna u bɛ maɲumatɔ ko de la donc ni nin ɲɔgɔn dɛmɛ sugu nana tezara fɛ nin ye koba ye dɛ nin ye koba ye. Société Nouveau Soleil maaw ka nin dɛmɛ min filɛ nin a bɛ don ɲɔgɔn dɛmɛ ani den kɛrɛfɛ kɛlɛli hukumu kɔnɔna na o de kama u ka nin saki minnu filɛ nin n'u ka tezara marquew b'a kan o dɛmɛ in dili kɛlen don nisɔndiyakoba de ye comité de gestion scolaire maaw bolo. Dɔnni min dili min k'anw ka ekɔlidenw ma bi kiti min di 200 kits dont 100 pour la première année et 100 pour la deuxième année. Vraiment, il n'y a pas de bon école de ce moment. On est sur le an b'a ɲini ala fɛ ala k'u dɛmɛ an b'a ɲini ayiwa faamaw fana fɛ u ka société nin u ka mɔgɔ ninnu dɛmɛ minnu bɛ nin sira kan u bɛ sira ɲuman kan parce que u bɛ ka fantanw dɛmɛ de ni dun ye fantan dɛmɛ ni k'i ka fantan dɛmɛ bɛɛ tɛ se ka sɔn wari la mais n'i ye tasi dɔ ta ka bɔ a kan a b'a nisɔndiya. Kalanden minnu ye nin saki ninnu sɔrɔ u ye wale ɲuman dɔ fɔli kɛ ni ka ɲɛsin tezara maaw bɛɛ lajɛlen ma. Tezara mɔgɔ ye sɛki d'a ma diyara n ye ala ka tezara mɔgɔ min bolo bɛn u ka baara la sɛki dira ne ma tezara mɔgɔ fɛ a diyara ne ye. Ni kalo in yɛrɛ ɲɛsinnen don jumɛn ma ka ɲɔgɔn dɛmɛ ani ka kɛrɛfɛden kɛlɛ donc ni olu sera ka nin idée sɔrɔ ka se ka na dɛsɛbagatɔw dɛmɛ minnu ma se ka kaye ni saki sɔrɔ ka di u denw ma donc ka o di olu ma vraiment an tɛ se ka foyi fɔ ka u fo tezara mun fana u dɛmɛ donc an b'a ɲini fɛ ni kana k'u ka action fɔlɔ ye ni kana k'u ka action laban ye donc u k'u dɛmɛ kosɛbɛ. Hakilila jiginna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni sigi in daminɛna ni Mali jɔnjɔn dali ye fo ka taa se sanga kelen tasibila ye ka ɲɛsin an ka banbagatɔw ma ni saki ninnu tali ka di o de kɛra ni ka nin sigi in y'an ka tɔ bonya.
kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ hali bi ka sanga ni jamana ɲɛma ni o ye général d'armée Assimi Goïta ale ka bonyaw ye ka fara an ka ministre ɲɛma kan ni o ye général de division Abdoulaye Maïga ye salon de l'habitat ale kɛnɛba o ɲɛnɛmayara an fɛ Bamakɔ faba kɔnɔna na yan nɔ ka bɔ an fɛ Sherifila Jabaramuso tɔgɔ la Samayira Sanogo a bɛ walawalali kɛ kunnafoni tɔ la. Abeye atako segina de konana salon de l'habitat de Bamako a kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye a baara kɛbaaw bolo u ka se ka hakili fɔlɔfɔlɔw kɛ ka kuma dayiraw kɛ ɲɔgɔn na min bɛ ye degun ye waati ni a lako la ka ɲɛsin u ka baaraw mɔ. Faraba de bɛ tunga lafiya ka wari sara cogo ni entreprise sojɔ entreprise tɔw ni ɲɔgɔn cɛ sojɔ entreprise tɔw bɛ mun kɛ n'o ye ka passer banque fɛ an b'o fana kɛ mais an bɛ dɔ wɛrɛ kɛ ka fara u kan n'o ye ka tungarangew kɛ k'u ka se k'u ka so sara k'u ka terrain wari sara k'u ka so jɔli wari sara k'a sara dɔɔni dɔɔni ka sɔrɔ ma banque juru ta n'i ka so prix ye 19 millions de ou bien 20 millions de don i b'o de sara dɔɔni dɔɔni anw ye ka sɔrɔ ma banque juru ta voilà a bɛ se ka kɛ san 7 ou bien san 6 kɔnɔna na alors que ni passera banque juru fɛ o bɛ sara n'i ye banque juru système ta an fɛ bɛɛ b'a dɔn banque juru bɛ i bɛ avance de après i b'a tɔ sara n'a nɔgɔyara o ye san 15 ye fo ka taa se san 20 san 25 mais an ka client bɛ tila san 6 san 7 kɔnɔna na dɔw yɛrɛ bɛ tila san 4 parce que ni wari bugunen b'i bolo à chaque fois i b'a di pour que ka tila joona mais a tɛ kɛ ten gansan i bɛ contrat de signer notaire fɛ bɛnkan bɛ k'an ni ɲɔgɔn cɛ notaire b'a bolonɔ bila o la comme quoi anw engagélen don k'i ka so jɔ tant k'i b'i ka wari dɔɔni dɔɔni sara e fana engagélen don k'i ka wari sara dɔɔni dɔɔni parce que an b'i ka so jɔ ka ban ka clé d'i ma ka sɔrɔ i ma tila anw ka wari sarali la. Ka sanga ni u ka kɔrɔfɔw ye salon de l'habitat de Bamako yɔrɔ do min na ɲɔgɔn kunbɛw caman bɛ kɛ ka se ka hakili fɔlɔfɔlɔw tɛmɛ o ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ maana u ka seko ni dɔnko bunakun kan ka ɲɛsin u ka baara kɛtaw mɔ o siratigɛ la u labanna ka yira k'a fɔ sira do min bɛ kɛ sababu ka nin kura fiyɛ kɛnyɛrɛye ani forobacɛw ka baara kɛ ɲɔgɔnya la u ka baara bunakun kan. Ni so yɛrɛ min sɔngɔ ye 19 millions k'a fɔ ka e ye tungarange i ma se ka 19 millions in mara ka sɔrɔ a moitié de bɛ i bolo i bɛ se ka na ni moitié in anw bɛ moitié dɔ in kɛ k'a dafa k'i ka so jɔ k'a ban k'a clé d'i ma moitié dɔ in tɔ i b'o sara dɔɔni dɔɔni san 2 fo ka taa se san 3 kɔnɔna na a dabɔlen don vraiment ka nɔgɔya kɛ tungarangew ye u ka se k'u sigiyɔrɔ dilan Mali la u ka se ka na n'u ka denmisɛnninw ye ka sɔrɔ u ma tɔɔrɔ ka sɔrɔ u ma degun o de ye financement participatif et solidaire ye min b'an ka fɛngɛ sanfɛ affiche sanfɛ an y'o caman de kɛ ka tɛmɛ Banankɔrɔni 5 hectares b'an bolo so min jɔlen don a bɛ avoisiner sisan so 30 la a tungarange kelen te min tilala ka so wari sara la fɔlɔ a bɛɛ bɛ k'u ka so wari sara dɔɔni dɔɔni mais n'u nana Mali la bi u bɛ se ka du ka so kɔnɔ u bɛ se k'u ka so ninnu bila loyer la ka loyer wari minɛ tout en continuant anw ye bɛnkan min k'an ni notaire fɛ n'u b'an ka wari sara dɔɔni dɔɔni u bɛ k'o contrat respecté donc so in b'u ka bila la. Tile saba bɔɲɔgɔnko kɔnɔna na barolasigiw ni hakili jagabɔw warala min senfɛ daw sera fɛɛrɛw ɲinitɔ mɔ ka ɲɛsin gɛlɛyaw mɔ minnu bɛ ye o kan madama maa min bɛ wuli ka jɔw la dugu jɛgɛ 20 u ka baaraw bunakun kan dɔ bɛ se ka fara olu ka dɔntaw ka cogo di waati ni a cogoya yɛrɛ gɛlɛyaw fura jɔnjɔnw bɛ se ka tigɛ cogo di walasa ka se ka fɛɛrɛw sɔrɔ u baaraw la baara la kumaba dɔ kɛra ka se ka waleɲumandɔn jɔnjɔnw ta ka di maba caman mɔ ka sanga ni u ka cɛsiri ni wuli ka jɔw ye janko kunkɔrɔta ka se ka sɔrɔ baara in bunakun kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ waati la kumaba dɔ kɛra munumunu salo ye nabaw fɛ walasa ka se ka taa seereya baara kɛtaw caman la min bɛ kɛ ka sanga ni standuw caman munumununi ye o fɛ. An bɛ bɔ Bamakɔ yan k'an kunda Segu mara ale kan. Segu mara Haut Conseil Islamique du Mali maaw u ye duwawu don kɛnɛba sigi ni k'o kɛ tasibila ye ka ɲɛsin Ala ma hinɛna Abdul Jalil Mansour Haidara la ale ma ni ale bɔnɛna a nin na Segu sira kan k'o sababuya kɛ Bamanci tigilamɔgɔw olu ka Bamanci walew ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko sigi in kɛra u fɛ Segu misiriba o de kɔnɔna na Sherifila Jabaramuso tɔgɔ la Abdul Karim Sako a bɛ ɲɛfɔli kɛ a tɔ la. Segu marabolo bɛɛ lajɛlen kun bɛ nin kɛnɛ in kan kabini gouverneur la ka taa se merilakaw ma fo ka taa se diinɛ ɲɛmɔgɔw ma ani silamɛw bɛɛ lajɛlen ka na Mali Haut Conseil Islamique a bolofara min bɛ Segu n'o ye a bureau régional ye ka na u ka nin welewelekan jaabi nakun kelen pe ka na dalimasa yafa deli ka dugawu kɛ an karamɔgɔ ye n'o ye Cheikh Abdul Jalil Mansour Haidara ye Ala ye ale miniji dɔgɔya ka sabu kɛ jatigɛwale kɛbaw ka wale jugu ye kuranɛba in kalala siɲɛ caman kiramasɔliw caman kɛ ni ka dugawu caman kɛ ka bɛɛ lajɛlen ɲɛsin dalimasa ma a k'a kɛ hinɛ ye ka ɲɛsin Abdul Jalil Mansour ma aljinɛ kɔnɔ. Abdul Jalil Mansour ale ye maa ye an ka jamana kɔnɔ a dogolen tɛ n'a ka ɲumanya ma se i ma a sera i ka maa dɔ ma waleɲuman dɔ kama ani tasibila kama ni kɛnɛ in sigira ka na dugawu kɛ a ye jɔyɔrɔ min fa silamɛya kɔnɔ silamɛya baaraw la
kabini misiriw jɔli la ka taa se misiriw ladoli la ka morikuw di jamana yɔrɔ caaman na n'o kɛra lafiyabɛya ye silamɛw bolo. Nabaw ye duwawu kɛ a ye ka ɲini Ala fɛ a ye ɲumanya minnu kɛ a ka ɲɛnamaya na ka ɲɛsin silamɛya ma ka ɲɛsin adamadenw ma dakuruɲɛ kelen Ala ka bɛɛ lajɛlen kɛ hinɛ ye ka se a ma a dayɔrɔ laban na n'o ye alijinɛ ye. Ka fɔ an ka tasibila kɛ ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma n'o ye Abdul Jalil Haidara ye. Abdul Jalil Haidara mɔgɔ min tun do Segu ya a ka ko ma dɔgɔ Segu la. Abdul Jalil ye ko damadɔ kɛ anw segukaw ye ya an karamɔgɔ o bɛ da tariku la hali sini. Donc o dɔ ye jumɛn ye ɲamaton tun bɛ an ka Segu kaburudoba gɛrɛfɛ ya an karamɔgɔ o ɲamaton o tun ye Segu ŋɔnɔ na o ɲamaton belebele 3 tun bɛ Segu ya an karamɔgɔ mɔgɔ si ma sɔrɔ o do tilema min sera k'o daga bɔ Segu da la Abdul Jalil le kɛla sababu ye ka ɲamatonba in daga ta ka bɔ Segu da la an ka Sido Sonunkɔrɔ kaburudo ale le kɛla sababu ye k'an ka Sido Sonunkɔrɔ kaburudo k'o koli o n'a ɲɔgɔnna caman ɲumanya walew la foloba kɛ a ye min kɛ Segu ye fo ka taa bila misiriw takiw ma ka taa se misiriw jɔli ma hali ka taa se an karamɔgɔ morikuw jɔli ma k'a di cerclew ma ka taa se kɔrɔbiyɛriw misiri ka dɔgɔ an ka Segu jamana kɔnɔ yan min kɔrɔbiyɛri n'a ma bɔ Abdul Jalil Haidara yɔrɔ n'Ala y'o ka kalifa minɛ a nata segɛrɛ tɛ Segu ye ka dugawu kɛ Abdul Jalil Haidara ye. An ye min y'a ɲɛna o de y'a ka ɲumanya ye an ye min y'a la o de ye a ka hinɛ n'a ka makari ye a balimaw ye seereya min jɔ ka bon ka tɛmɛ kɛnɛmamɔgɔw ta kan mɔgɔ dɔ bɛ ɲɛ kɛnɛmana na o tɛ ɲɛ du kɔnɔ Abdul Jalil y'a ɲɛ faso kɔnɔ k'a ɲɛ kin na k'a ɲɛ Segu ye k'a ɲɛ diɲɛ bɛɛ ye o de y'a to bɛɛ wulila k'i jɔ a ka janaza la n bɛ kuma kuntala surunya ka ɲini Ala fɛ yarabi Ala ka hinɛ na Ala ka yafa ma Ala ka jigiyɔrɔ ɲɛ a y'an ka dali min na Ala k'o nɔgɔya n'a bɛ taa yami Ala ka nɔgɔya Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ. Segu marabolo ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya ma a alimamlakaw a da sera Abdul Jalil Mansur Haidara ka ɲumanw ma ni k'a yira k'a fɔ da tɛ se k'a fɔ k'a ban ɛlɛni u nana ŋana ɲuman de yira ka dugawu kɛ a ye o ye wajibi ye u kan silamɛya balimaya min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se u ye diinɛ baaraw minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛɛ ye daluya ye u bolo ka na ni kɛnɛ in seereya. Jɔn mumini se kelen de ye dugawu an kɔni ye ɲɔgɔn lajɛ bi ni min f'i ye kuma kɔnɔna na wale ɲuman dɔn nasira dɔn du ka dɔgɔ Segu ya n'a ye n b'a fɔ kin si tɛ Segu kɔnɔ n'a ka bolofɛn ma se kimi na o tɛ yen n'o tigi ntanyana anw se ye min ka jɛ ka Ala wele kuranɛ cibaya jira na n'i ye alayhi salam n'i ye kuranɛ kalan min kama a bɛ k'o ye an kɔni ye kuranɛ in kalan Ala bɛna baraji min bila a kalanbaw ma Ala k'o kɛ baraji k'o se Abdul Jalil ma a dayɔrɔ la ka se an ka cɛkɔrɔbaw minnu taara fana ma ka se du ma an bɛɛ lajɛlen k'an ka ɲɛnamaya fana diya k'an timɛni la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni baaraw kɔni kɛra dɔwdon kama ka ɲɛsin Sheikh Abdul Jalil Mansur Haidara ma ka Ala deli duwawu minnu kɛra Ala ka bɛɛ lajɛlen hinɛ se a ma ka barika don a kɔ la. Amina yarabi alsa ame duwawu kɛ Ala ka badabada dali nɔgɔye a ye Ala k'anw yɛrɛ ɲɛ ka an ta dun kɔnɔ ni ne fana bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafoniso ɲɛmaya su fɛ ka bɛn ni nin ye ka se ka o ta k'o da aw tulo kan an bɛ segin ko kura k'aw fo ka kulomajɔ an n'aw ka ɲɛmadali la n'Ala ma basi kan na n'a ye diɲɛ kuma wɛrɛw yira an na an bɛ segin ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan nin waati kelen na yan'olu cɛ aw k'an bɛn Ala ka su yɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma.